kura sugandilen Donald Trump ka fanga tali ye lakana ko gɛlɛya minnu bɛ Chine, Iran, Corée du Nord ani Rusi jamana olu kun kan. Ameriki jamanatigi kura min sugandira novamburu kalo tile 5 kalata la Donald Trump ko k'a bɛna lɛnpo kura jagoya sigi jamanaw kan i n'a fɔ Canada, Chine ani Mexique. Ninnu bɛna kɛ aw ka kunnafoniw la kumaba dɔw ye ka fara an ka fasirikɛlaw ka kunnafoni latɔmɔlenw ka Bamakɔ, Farafina gun kan ani diɲɛ fan wɛrɛw fɛ. A y'aw bisimila. An balimaw an ka foli b'aw ye, a y'aw bisimila. VOA Banbara ka Malikura kunnafoniw kɛnɛ kan ka bɔ studio 53 kɔnɔna la Washington DC. Aw ka bi Malikura kunnafoniw filɛ. Mali jamana kɔnɔna la furuba barosigi belebele min bɛ kɛ bunadamadenya hakɛw kun kan ka taa malidenw yɛrɛ fan fɛ ni a bɛ wele ko espace d'interpellation démocratique. A yirala k'a fɔ ko o baaraw daminɛna kunun tarata CICB kɔnɔna la Bamakɔ min kɛra a tako 28nan ye. VOA Banbara tɔgɔla Mariam Kuyate ale tun bɛ o kɛnɛ kan. A y'an sama kunnafoni minnu na an ka ɲɛmadaw fɛ. Espace d'interpellation o ye damakasi kɛnɛ ye ka ɲɛsi malidenw ma degun bɛ minnu da la n'a fɔyɔrɔ t'u bolo a jigiya t'u ye olu ka se ka na ɲɛfɔli kɛ jamana marabagaw ɲɛma. O siratigɛ la sa maa caman de bɔla Mali fan 14 bɛɛ lajɛlen kɔnɔ fo ka taa se Kidal, Menaka ani diaspora maaw ni ka na u ka hakɛw ɲini a kɛnɛ kan. Dossier 554 o de tun bɛ kɛnɛ kan. A dossiew cɛla u ye 27 de ta minnu fanba bɛ tali kɛ dugukolo koɲaw kan, kiri bunakun kan ani maa minnu ka saraw kɔni ŋanamuna u ka ɲɛmaw yɛrɛ fɛ. Dossier 430 o de tola kɔ minnu bɛna lajɛ 90 bankɛla o ma 7 o ye wasa sɔrɔ. A damakasi kɛnɛ kan médiateur de la République ale min bɛ nin koɲaw yɛrɛ ɲɛma a y'a sɛbɛntiya k'a fɔ ko salon ta kɔni ko nimisi wasa sɔrɔla damakasi sɛbɛn 38 na ka bɔ damakasi sɛbɛn 599 cɛla. Mariam Kuyate ka laselikan don ka bɔ Bamako, VOA Banbara tɔgɔ la. Dunuya ɲɛfɛ don kɛrɛnkɛrɛnnen min sigira sen ka ɲankata min n'o bɛ bi musow ani denmusomaniw kan walasa ko ka se ka dan sigi o la. O baaraw daminɛna kabiri novamburu kalo laban waati min ka kan ka to senna tile 15. O kama bi VOA Banbara ye Mali muso cɛsirilen dɔ bisimila n'o ye Madame Kunba Baye. Ale ka baaraw bɛnnen don kunnafoni di nasiraw fɛ hakɛw ani musow ka kunnafoni ɲumanw dili la u kan min bɛ la tɛmɛ Mali kɔnɔna la jabaraniso caman kan. Madame Kunba Ba a b'an bolo an ka kumaso kɔnɔ yan bi. Kunba i n'u la. Mariam an b'i fo k'i waleɲuman dɔn ka an filɛbaw n'a lamɛnbaa bɛɛ lajɛlen fo. Ayiwa ni don kɛrɛnkɛrɛnnen min ni a sigilen don sen kan ni a bɛ ɲɛnamaya san o san walasa ɲankata min bɛ bi musow kan ni denmusomaniw fu ka se ka siri o dan na walima ka caman ba bɔ a la. Bawo an y'a ye Mali jamana kɔnɔna la a gɛlɛyaba de binnen don musow kan. E yɛrɛ bolo a wulikajɔ baara minnu bɛ ka sigi sen kan san o san tile 16 kɔnɔ a nafa bɛna kɛ mun ye musow ma Mali kɔnɔ? An bɛ se k'a fɔ nin kɔni ye dɔgɔkun 2 baara de n'an b'a fɔ a ma 16 jours d'activisme san o san depuis 1991 donc a bɛ san 30 bɔ bi ni diɲɛ baɲumankɛ tɔnw bɛ wuli k'u cɛsiri walasa ɲangata min bɛ ka da musow kan n'an b'a fɔ a ma violence faite aux femmes et aux filles a ka se ka dabila nka dabilali fɔlɔ bɛ kɛ min ye o ye kunnafoni ye o de y'a to belebeleba bɛ kɛ sensibilisation ni kunnafoni di kan donc a bɛ daminɛ novembre kalo tile 25 min ye diɲɛ seleke ni tɔn yɛrɛ ka don kɛrɛnkɛrɛnnen ka taa ɲangata ninnu kɛlɛli ma n'an b'a fɔ a ma journée internationale de lutte contre les violences à l'endroit des femmes et des filles o ye 25 novembre ye ka taga fo ka taa bɛn décembre kalo tile 10 ma. Donc décembre kalo tile 10 o ye diɲɛ seleke naani tɔnba bɛɛ bɛnna sariya gafe min kan n'o ye déclaration universelle des droits humains ye k'a yira k'a fɔ muso tɛ dɔwɛrɛ ye hadamaden kɔ muso ye maanifin de muso ye mɔgɔ de donc wale ni hakɛ fɛn o fɛn bɛ cɛ la a bɛ muso la o de y'a to an b'a daminɛ 25 novembre ka taa fo 10 décembre don kɛrɛnkɛrɛnnen kelen fana b'a kɔnɔ n'o ye décembre tile fɔlɔ ye n'o ye sida bana kɛlɛli ye parce que an b'a dɔn Mali la n'a fɔra ko sida bana i b'a ye k'a fɔ ale kɔni ɲɛda ye muso ɲɛda de parce que a bɛ muso min sɔgɔ a t'o cɛ sɔgɔ. Tiɲɛ don. Ayiwa an b'a dɔn i ka baara ye kunnafoni di ye i bɛ jaw ni kunnafoni ɲumanw caman tɛmɛ musow ka hakɛ lafasali ko kan jamana yɛrɛ kɔnɔna la. Awa e bɛ se ka misaliya di an ma kabiri ye kumaɲɔgɔnyaw ni kunnafoni di nasiraw baaraw daminɛ yala i delila ka misaliya dɔ sɔrɔ muso kunda min ye a yira k'a fɔ a ye ɲankata sɔrɔ i n'a fɔ an bɛ deli ka a caman ye cogo min na bɔlɔlɔsiraw kan wa? A caman ba Mariam hali e ni ne yɛrɛ kɛ kunnafoni problème yɛrɛ ye min ye ɲagata min bɛ da musow kan ka da musoya yɔrɔ kan a ɲagata ka ca kuma dɔ musow yɛrɛ t'a dɔn k'a fɔ nin bɛ ka kɛ ne na
yani ye ɲagata dɔ ye donc kuma dɔ e yɛrɛ ye victime ye e ye survivante ye i b'a camancɛla la mais i yɛrɛ ma lakodɔn k'a fɔ ko e jani man ka kɛ donc o ye don o don n'i ye Mali yɛrɛ lajɛ a fɔli man d'an ye k'a daminɛ bolotigɛ la k'a daminɛ bugɔli la fo ka taa nin bɔ la Mali de la sɔgɔla k'a ye muso furucɛ ye marifa ci a kun a la k'a faga yɔrɔnin kelen Ala ka forêw bɛɛ dayɔrɔ suma muguɲɛ 37 bese da bolo fila tigɛ donc a ka ca fo k'a dama tɛmɛ ɲagata don dɔrɔn ye fanini banini bɛ a la hakili caw bɛ a la i bɛ baara kɛ k'i sara minɛ o bɛ a la kuma dɔ ka i bali k'i tɛ se ka baara kɛ k'i bali k'i tɛ taa l'école la mais min yɛrɛ ka jugu Mali la o ye an bɛ ɲɛmaw fo k'an bangebagaw fo mais an ka constitution n'o ye sariya sunba ye o b'a yira k'a fɔ ko Mali la maa si ka hakɛ man ka bɔ ɲɔgɔn na cɛ ni muso bɛɛ ka hakɛ k'an ka dama kɛɲɛ nka n'i y'a ye bi hakɛ min bɛ di cɛw ma o bɛɛ tɛ di musow ma dɛ ayiwa ka segin ka na n'i ye o ɲininkali la an y'a ye k'a fɔ sariya dɔ sigilen don jamana kɔnɔ sariya sunba la min bɛ wele ko loi 052 min kɛlen don ka hakɛ kɛrɛnkɛrɛnnen di musow ma o jɔyɔrɔ bɛ se ka kɛ mun ye wulikajɔ minnu bɛ ka kɛ nin ye ɲankata min bɛ da musow ni denmusomaninw kan dɔ ka se ka b'o la bon loi 052 tɛ sariya sunba ye parce que sariya sunba ye constitution de nin ye loi kɛrɛnkɛrɛnnen de ta min taara 2015 donc an bɛ presque a san 10 na a bɛna se donc an ka jamana ɲɛma Ala k'a dayɔrɔ suma i bɛ ka n'an ka minisiri ɲuman n'o ye Umunba ye minisiri Umunba fa an b'a fɔ loi in ma ko loi Umunba olu de y'u cɛsiri donc loi min yɛrɛ don a ma bɔ député kunda a bɔra exécutif kunda de walisa ka taa wasabulon na wasadenw k'a wote k'a latɛmɛ sariya in bɛ mun fɔ ko n'i ye an ka kalata fɛn o fɛn lajɛ n'o ye élection ye ko n'i ye maa sigi maa 3 o 3 an k'an jilaja kɔni kelen a kana dɔgɔya o ka kɛ musolaka ye walima o ka kɛ cɛlaka ye o kɔ kan ka na listi si sɔrɔ min bɛɛ ye cɛ ye walima min bɛɛ ye muso ye a bɛ mun wɛrɛ fana fɔ ko ni jamana bɛ cadaw a ka cadaw dayɛlɛ ka musow bien cɛ wele k'a bila baara la n'an b'a fɔ ma nomination k'o fana na nomination si man ka kɛ min bɛ kɛ minimum min bɛ jigin 100 sarala 30 ka kɛ muso ye walima 30 ka kɛ cɛ ye walisa an ka na a to cogoya si la musow kelen ka taa walima cɛw kelen ka taa nka n'i y'a ye ni sariya in yɛrɛ taara tuma min na gouvernement fɔlɔfɔlɔ min n'a kɔfɛ o gouvernement ma sariya bato wa ɲɛ b'a la hali transition kɔnɔna na gouvernement fɛn o fɛn min nana a si ma se ka muso ta ministériya la n'i ye ministriw lajɛ an filɛ ka remaniement kura kɛ musow ma taa hali 13% hali est-ce que hali 12 de tɛ 12% donc o b'a yira 28 ministres 6 muso donc o kɔni b'a yira k'a fɔ ko sariya in a ma faamuya fɔlɔ ɔ jamana o jamana ni t'i ka sariya bonya misali ɲuman tɛ ka di denw ma donc ne yɛrɛ kɔni kelen n'i ye ne ɲininka m'an kɔrɔw ni ɲɛmaw ɲininka mais n'i ye ne ɲininka ne b'a fɔ k'an ka sariya in sɔsɔrɔ fɔlɔ an ka baara kɛ hakiliw kan dusukolow ni hakili ka minɛni kɛ n'o ye minɛni kɛ sariya bɛ sɔrɔ ka timɛ mais ka sariya ta jamana yɛrɛ tɛ sariya bato o ye gɛlɛyaba ye ayiwa nin diyara an ye nin tun ye madame Kunbaba ale ka laseli ye an bɛ aw hakili lajigin k'a fɔ kunnafoni sɛnsɛnna don min ka baara fanba bɛnnen don musow ka hakɛ o lafasali ma ka bɔ Mali kɔnɔ Kunba an b'i fo foli y'o de ta ye an bɛ taa ni kunnafoniw ye Haïti jamana kan u ka sanfɛ pankulu a yirala k'a fɔ ko o pankulu jigiyɔrɔ dayɛlɛnna ko kura min tun datuguna ɲinan san kɔnɔ siɲɛ 2 ka sabu kɛ fitinɛ min ni o binnen don u ka jamana kɔnɔ n'o tun bɛ u ka jamanadenw ni ɲɔgɔn cɛ o senfɛ duniya keleyatɔnba Nations Unies tun ye a ka kɛlɛbolo min bɛ bɔ Kenya jamana kan mɔgɔ caman bila ka taa dɛmɛ don walasa fitinɛ min bɛ u ka jamana kɔnɔna la dɔ ka se ka bɔ o la ka na ni kunnafoniw ye hali bi Ameriki jamana kan yan jamanatigi Joe Biden ye sariya kura dɔw hakilinaw ta sariya kura min bɛ tali kɛ wulikajɔw kan ni baara ɲɛbilaw kan ka sigi sen kan n'a bɛ wele ko memorandum sécurité nationale nin kɛra ka hakilina labanw ye yana ka fanga bila ka di jamanatigi Trump ma janvier kalo la walasa ko ka se fitinɛ jugu min n'o bɛ diɲɛ kɔnɔ ani baara minnu sigilen don o kow kun kan Chine, Iran, Corée du Nord ani Rusila jamana kan ni kunnafoni ninnu bɛɛ lajɛlen dira Ameriki yɛrɛ ka masayaso Maison Blanche fɛ VOA ka kunnafoni dila min ye a lase n'a man jara ale b'a bayɛlɛma k'a lase an ma
gafe in bilala sen kan de yaasa ka boloma dɛmɛ kɛ foroba fanga kura ye kabini u bolo doni tile fɔlɔw la baaraw la u ka hakilinaw ta ka sigi sen kan u be se ka min kɛ minan ye ka baaraw kɛ l'Amérique juguw ani a fadenw kan. Jɔsen 4 de danatigɛlen don gafe in kɔnɔna la. A jɔsen fɔlɔ ye ka baarakɛɲɔgɔnyaw mafa kosɛbɛ l'Amérique foroba fanga cakɛdaw ni ɲɔgɔn cɛla la. A filanan o ye ka kunnafoniyaw be cari cogoya minnu na u ni u baarakɛɲɔgɔnw ni ɲɔgɔn cɛla la jugu 4 ninnu ka minɛcogow kan. A sabanan ye ka sinsili kɛ l'Amérique foroba fanga ka ɲangili sira minnu tigɛlen don ka kɔrɔ ani u ka baarakɛminɛnw kɛrɛnkɛrɛnnenw gundo kɔnɔna na sɔrɔ nasiraw kan be se ka yakubaya cogoya minnu na ne ka kɛ fɛn ye u be sinsin min kan ne gwɛlɛyaw nana ka bi l'Amérique kan u be se ka baara kɛ ni o minɛnw ye cogoya minnu na k'o gwɛlɛyaw wuli u ni u fadenw ni ɲɔgɔn cɛla la. Gafe in dilanni sɛbɛntiyara l'Amérique foroba cakɛda baarakɛlaba cɛmɔgɔba 2 fɛ minnu ma sɔn yɛrɛ kofɔw ma ka kɛɲɛ ni l'Amérique masayaso ka baarakɛ taabolo hakɛ sariyaw ye. Gafe in tɛna lakodɔnya jama ye ka sababu kɛ jamana maracogo gundo sira minnu tigɛlen de a kɔnɔna na minnu b'an ka yira bɛɛ lajɛlen na. Ni tun ye Kayatu Traoré ale ka laseliw ye o bɛna an don an ka jɛmukan tapo filanan o hukumu kɔnɔ o kama an b'a ɲini aw fɛ aw ka to an ka jabarani so ani radio fiɲɛsiraw kan aw k'an bɛɛ sɔni. K'i abonné VOA Bambara WhatsApp la walasa kunnafoni fosi kana fɔ i kɔ o ka nɔgɔn kojugu. I ka WhatsApp kɔnɔna la i bɛ taa statut lajɛyɔrɔ la. Yen i b'a sɛbɛn VOA Bambara. I b'an ka chaîne ye. A kɛrɛfɛ i b'a sɛbɛnnen ko suivre. I bɛ i tɛgɛ digi o kan. O la fosi tɛ fɔ i kɔ. Ni ko seko ni dɔnko n'i ma se dɔgɔnɔ jamana I bɛ se ka kunnafoni sɔrɔ ka bɔ Mali la, La Guinée ani Burkina Faso. Be a bɛ wele wusula min na ko kɛlɛ banna hali cɛ dusukun mana kɛ fara ye n'a y'a kasa fo ka taa se Sénégal ma. Je dissous l'Assemblée nationale. O fara anglais kalanni kan bamanankan sira fɛ. Nɛgɛ ɲɛ 9 o de bɛ yen is 9 o'clock. What time is it? VOA Bambara ka WhatsApp kan farafinna ni diɲɛ kunnafoni fosi tɛna fɔ aw kɔ bilen. Ayiwa somɔgɔ don dɛ a ci limanaw fana ma. Ka segin kana aw ma kokura an b'a fɔ ye ka kaw bisimila VOA Bambara ka Malikura kunnafoniw kɛnɛ kan min bɛ ka lase Mariam Traoré fɛ ka bɔ studio 53 na Washington DC. An bɛ to Ameriki jamana kan ya jamanatigi kura Donald Trump ko k'a bɛna sɔn ko ka sariya kura dɔ sigi sen kan l'impôt kow kun kan ka taa Canada, Chine ani Mexique jamana ma. VOA Bambara tɔgɔla Kan Farabo ale de ye ni kunnafoni ninnu sɛnsɛn n'a ma jara b'a bayɛlɛma bamanankan na. Thanks to our tariffs and tough tarifu nanga politiki jagoko gelenw sababu la jamana kuntigi Donald Trump ye bɛnkan bolonɔ min kɛ États-Unis, Mexique ani Canada ni ɲɔgɔn cɛ san 2020 la David Eiserman sɛnɛkɛla do Illinois mara kɔnɔ k'o ye yiriwali ɲumanba feerew ye États-Unis jagoko politiki siratigɛ la. O tun ye ko ye min tun ka kan ka kɛ wa kun ɲuman tun b'an bolo k'o kɛ bawo gɛlɛyaw tun bɛ yen nka Donald Trump ye kuma minnu fɔ bɔlɔlɔsiraw fɛ douaniers ka tarifuw kan ka ɲɛsin Canada ni Mexique ma a jirala ko bɛnkan bolonɔ min kɛra u ni ɲɔgɔn cɛ a bɛ komi a y'o sɔsɔ wa o bɛ se ka dɔ fara kaba ani tiganikuru sɔngɔw kan ni États-Unis sɛnɛkɛfɛnw dɔn n'u bɛ feere Canada ani Mexique jamanaw la n'u b'a to sɛnɛkɛlaw ka sɔrɔ bɛ yiriwa i n'a fɔ Eiserman. The problem with the tariff is it becomes gɛlɛya min bɛ douaniers ka tarifuw la o bɛ tagana segi de caya wa o bɛ dadi kɛ jagokɛlaw de la. If we were to put on these kind of ad hoc, n'an ye tarifu wɛrɛw bila sen kan an ka baarakɛɲɔgɔn caman jagoko sira fɛ o fana bɛna fɛɛrɛw jɔnjɔn ta an kama. Kimberly Closing ye sɔrɔko dɔnbaga dɔ ye Californie sanfɛ kalanso la Los Angeles jamana min se b'i ye i t'i jigi da douaniers ka sɔrɔko kan tiɲɛna. Ne bolo daɲɛ gafe kumase ɲuman de tɔgɔ tarifu Donald Trump ka kumaw kɔnɔ ka ɲasi sɔrɔko jɛkulu dɔ ma Chicago a y'a ɲɛfɔ kun min na k'ale hakili la douaniers ka hakɛw bɛ sɔrɔko dɛmɛ yiriwali la États-Unis a fɔlɔ bɛ tali kɛ ka baaradaw lakana minnu bɛ yan ani baarada kura minnu bɛna sigi sen kan bawo baaradaw bayirikaw bɛna sigi sen kan jamana in kɔnɔ an bɛna yiriwali sabati min ɲɔgɔn ma deli ka kɛ fɔlɔ baɲumankɛtɔn min tɔgɔ Tax Foundation ka jateminɛ sɛbɛn dɔ kɔnɔ juin kalo la san 2024 la ko douaniers ka tarifu nafolo hakɛ bɛnna $380 miliyari de ma Trump ka manda fɔlɔ kɔnɔ
o lempo hake États-Unis jamanadenw kan a sera dolari wari miliyari 80 ɲɔgɔn ma. Joe Biden ka mara kɔnɔ douaniers ka sariya minnu sigira sen kan Trump fɛ a ye caman to a nɔ la. A tilala ka dolari wari miliyari 18 fara douaniers ka tarifuw kan ko kura jagokɛfɛn minnu bɛ bɔ Chine jamana na i n'a fɔ mobili minnu bɛ boli courant kosɔn. Baɲumankɛtɔn Tax Foundation ka fɔ la k'o kɛra sababu ye kalo 7 minnu tɛmɛna o ye baarako gɛlɛya lase mɔgɔ 140 ma États-Unis. Ryan Whitehouse ye sɛnɛkɛlaw ka cakɛda ɲɛma ye Illinois mara kɔnɔ bɛ sɛnɛkɛlaw ka hakɛw lafasa wasabulon kɔnɔ san 2019 la Chine jamana tun ye douaniers ka hakɛw wajibiya États-Unis jagokɛlaw minnu bɛ taa u ka sɛnɛkɛfɛnw feere Chine. O kosɔn Amérique sɛnɛkɛfɛnw feereli dɔgɔyara Chine kɛmɛ sarada a jiginna fo 18 ma k'a sɔrɔ san 2016 la Amérique sɛnɛkɛfɛnw minnu tun bɛ feere Chine kɛmɛ sarada 40 hakɛ dɔn. O y'a to Chine ni Brésil jamana cɛ jagokɛfɛnw sera 76 ma kɛmɛ sarada Chine douaniers y'a fɔ cogo min na. O la Mr. Whitehouse sirannen do kana fara douaniers ka tarifuw kan kokura n'o bɛna dadigi kɛ minnu bɛ kaba ani tiganikuru sɛnɛ baw u sɔngɔw bɛ ka jigi ka taa fɛ. And if you look at the past of the Trump administration, marakuro lajɛ a bɛ mɔgɔw lasiran anw b'a fɛ sugu ka dayɛlɛ a ɲɛ a kana datugu. We're going to have the biggest an ka sɛnɛkɛfɛnw feereliw bɛna dɔgɔya waati jan kɔnɔ o de y'a to sɛnɛkɛla David Eisenman k'ale kɔni jigi b'a ka kuma kelen minnu bɛ ka fɔ ka ɲɛsin douaniers ka tarifu kuraw ma olu tɛna kɛ sababu ye n'u ka sɔrɔ bɛ dɔgɔya tarikuw b'a jira ko se tɛna sɔrɔ. An bɛ segin ka na an ka kumaso kɔnɔ yan bawo an ye Mali musolaka dɔ fɛnɛ bisimila an ka plateau kan bi min ye Mali kɔnɔna la dolantanlaba ye sanfɛcilu kun kan ni an ko a ma ko basketball. Amsetu Mayiga ale ye Mali kɔnɔna la basketkɛla kɔrɔ ye min bɛ yen an bɛ waati min na ko sisan Mali musolaka minnu ni olu bɛ basketball kɛ olu ka degelikɛla fɛnɛ don ka bɔ Bamako. A b'an bolo ni waati in na kumaso kɔnɔ an n'a bɛna masala a ka baaraw kun kan ka fara o bɛɛ lajɛlen kan. Baɲumankɛtɔn belebele o fɛnɛ sigilen don a bolo min bɛ wele ko Fondation Amsetu Mayiga a yɛrɛ sigiyɔrɔ o bɛnnen don New York ma Amérique jamana kan yan. Amsetu i n'u la. Somɔgɔw bɛ di? Tɔɔrɔ si tɛ. Ayiwa an ka ɲininkali fɔlɔ an b'a fɛ k'a dɔn i n'a fɔ mɔgɔ caman b'a fɛ k'a dɔn cogo di. Amsetu e ye basket kanu cogo di fo ka na Amérique kuluba in kɔnɔ yan n'o bɛ wele ko NBA. Merci de la question. Ne ka basket kanuni n b'a fɔ chaque fois n y'a ta sin fɛ parce que n bamuso de tun bɛ basket kɛ dɔ y'an ta ka taa n'an ye n tɔntɔn dɔ taara n'an ye ni n kɔrɔkɛ ni n kɔrɔ an ye basket kɛ ten tɔ ka jouer Joliba la n ye chance sɔrɔ ka bɔ Joliba la ka taa Duc la Duc an ye n to Duc la mais n tun bɛ équipe nationale de nɔfɛ k'an to équipe nationale la n ye chance sɔrɔ ka université sɔrɔ ka na ka 4 ans kɛ université la et de là aussi n ye opportunité sɔrɔ ka jouer à WNBA la. Ayiwa farikolo ɲɛnajɛ kɛrɛnkɛrɛnnenya la basket a nafa bɛ kɛ mun ye musow ma Mali kɔnɔ bawo an y'a ye ni san damadɔ laban ninnu na Mali kɔnɔna la équipe nationale olu ye jɔnjɔn sɔrɔ yɔrɔ caman tiɲɛ caman yɛrɛ an bɛ se k'a fɔ ayiwa a nafa bɛ se ka kɛ mun ye musow yɛrɛ ma. Nafa belebele fɔlɔ o ye farikolo le fait que i farikolo la baara donc i ka santé yɛrɛ déjà o bɛ lakɛnɛya donc n'o bɔra yen basket ni jɔnjɔn belebele de b'a bolo Mali la an ka basketteuses bɛ gagner chaque fois ni opportunité ninnu a bɛ dayɛrɛ yɛlɛ parce que basket tɛ dɔrɔn i bɛ ballon filili min kɛ o a b'i kɛ ɲɛmɔgɔ ye a b'i kɛ ka da i yɛrɛ la a bɛ opportunité d'i ma fɛnɛ i ka se ka baara kɛ ni mɔgɔ caman ye. Basket ye fɛn caman di ne ma min b'a to bi ne bɛ se k'a fɔ ne bɛ fondation diriger parce que n ye leadership ɲɛmɔgɔya dege kuma mɔgɔ ɲɔgɔnw fɛ k'u la fara ɲɔgɔn kan basket y'o caman di ne ma. Ayiwa dakuruya damadɔ la NBA y'a lasɔrɔ cogo di? n b'o de fɔ parce que o bɛɛ kɛra kalan dɔ b'a la parce que n tun tɛ se ka se États-Unis yan fɔlɔ n'a sɔrɔ n tun ma kalan kɛ o de la fondation fan dɔ ye o de n b'a fɔ an t'a fɔ basket dɔrɔn mais b'a fɔ ka kalan ani basket fara ɲɔgɔn kan parce que muso don cɛ don i bɛ se ka bana o donc n'i banana foyi t'i bolo donc an ka fondation focus y'o de ye ka musow la yiriwa parce que option bɛɛ bɛ di cɛw de ma malheureusement donc an bɛ focus kɛ musow kan et fondation fan dɔ ye
inclusion o ye mɔgɔ minnu lujuratɔw ni hakili lujura bɛ minnu na an b'olu fara ɲɔgɔn kan k'u fana inclure an ka société la. Ayiwa i yɛrɛ ko fondation n'o y'i ka baɲumankɛtɔn ye an y'a ye nin waati in na aw ka wulikajɔ fanga bonyalenba don kɔfɛ an bɛ se k'a fɔ ten na diaspora ka wele bila anw minnu sigilen don kɔfɛ an denw bɛ se ka intégrer ka don aw ka kulu la cogo min fo ka taa hali n'a kuma ka di équipe nationale yɛrɛ la awa aw ka o baaraw aw y'olu sigi sen kan cogo di aw bɛ ka wele bila mɔgɔw ma cogo di yala mɔgɔw y'aw jaabi wa? Pour le moment, on a jaabi ba sɔrɔ an b'a boli la parce que un objectif belebeleba ye min ye malidenw ka ca diaspora la baden i b'a sɔrɔ u bɛ jouer la talentba b'u la ce serait bien an ka wulikajɔ kɛra mun ye n'olu seginna ka na jouer an ka faso fɛ a bɛ se ka taa yɔrɔ caman di Mali ma jɔyɔrɔ caman di Mali ma Mali kan ka min sɔrɔ Afrique kɔnɔna la. Donc an bɛ wele min danse vraiment mɔgɔw ma fɛn fɛn ye malien fɛn fɛn bɛ diaspora la ni denw b'i bolo n'u bɛ jouer sport la mana kɛ sport fɛn fɛn en général mais an ka focus ye basket ye bien sûr o ka se ka fédération approcher ka i ka démarche daminɛ en général min ye belebele ye ka papier depuis fitini an ka an ka denmisɛnninw ka Mali papier ɲini ka d'u ma comme ça a tɛ fɔ k'u naturaliser la ce sont des maliens parce que document papier kelen bɛ fa bolo a bɛ ba bolo. Donc an mɔgɔ b'u la olu bɛ jouer équipe la parce que équipe la i tɛ se ka nombre de bɛ i man ka tɛ ka tɛmɛ o kan donc nous maliens don déjà c'est déjà a bɛ kɛ plus équipe bolo donc an bɛ weleli belebeleba c'est malien fɛn fɛn bɛ kɔfɛ a ye papier ɲini aw denw ye et ni papier yɛrɛ t'aw bolo a bɛ se ka fédération approcher et an b'a démarche daminɛ. Ayiwa o diyara an ye komi an y'a fɔ aw ye cogo min nin tun ye Amisitu Mayiga ale ka laseliw ye. An y'a fɔ aw ye sanfɛ cɛlu o basketball baarakɛla kɔrɔ don min fɛnɛ ni ale de sigilen don Mali équipe nationale ka degedenya la nin waati in na an bɛ se to an ka foli b'i ye. Merci. Farikolo ɲɛnajɛ an bɛ to hukumu kɔnɔ o nasiraw fɛ an bɛna Siyaka Tarawele bisimila ale bɛna ka na ka palan dayɛlɛ min b'a kɔnɔ k'o walawala n ye Siyaka i n'u la. I n'u la Mariam ka VOA lamɛnbaaw bɛɛ lajɛlen fo a n'an filɛlibaw Mali kɔnɔ Mali kɔ kan ani diɲɛ fan wɛrɛw fɛ. Bi farikolo ɲɛnajɛ ko fila don sirantɔlɔntan an b'a daminɛ n'o ye fɔlɔ sirantɔlɔntan ko fɔ k'a yira ko Mali championnat professionnel n'o ye sirantɔlɔntana ka balo a ka baara la o daminɛna novembre kalo tile 23 tɛmɛnen nin y'a siɲɛ fɔlɔ ye o championnat ka daminɛ Mali la a bɛ to tariku kɔnɔna na mɔgɔw kɔni bɛ ka bɔ ka taa ɲɔgɔndan lajɛ n'o ye sirantɔlɔntan kanubaw ye bi yɛrɛ n'o ye araba décembre kalo tile 11 Joliba Athletic Club ale bɛ bisimila USFASI fɛ o ye tile 4 ɲɔgɔndanw ye n y'a fɔ cogoya min na mɔgɔw bɛ ka nisɔndiya sɔrɔ a kɔnɔna na ka da kan ko fɔlɔ don min kɛ mɔgɔw b'u yɛrɛ ɲininka a ko bɛna kɛ cogo di o la an ye kuma di Mali farikolo ɲɛnajɛ farikolo ɲɛnajɛ kunnafonidila dɔ ma Ibrahima Ban ale ka hakilinaw filɛ a ko kun kan an ka Ibrahima Ban lamɛn ale kɔni bɛ kɛnɛ kan siɲɛ caman ka taa sirantɔlɔntan lajɛ n'o ye championnat ŋanaya ɲɔgɔndanw nka ɲinan ta ko kura don ligue professionnelle. Dolantan ka di mun ye malien ye surtout professionnalisme ni maaw taara k'a lajɛ fɛn mun don a ka fisa i b'a dɔn même télé minnu bɛ ka a bɔ o ni ani radio minnu fɛn fɛn tun bɛ fɛ ka retransmission na fɛnw kɛ demande ni fɛnw de kɛra fédération bɛɛ o bɛɛ lajɛlen kɔni yamaruya di aw ma fɔlɔ o si tun tɛ yen nɔ o ye fɛn mun a bɛ se ka fɔ a bɛ ka sira jɛlen ta sira jɛlen mun n'a bɛ se ka Mali dolantan ɲɛtaa kofɔ n'o dun kɔni ɲɛtaa kɔni fɔra o bɛ nisɔndiya di ka daminɛ sanfɛ fo ka taa se mun ye supporters olu ma. O kɔrɔ ye min ye supporters nisɔndiyalen don ka ɲɔgɔndan ninnu makɔnɔ kosɛbɛ kosɛbɛ n'i ma fili. An ye supporters damadɔni yɛrɛ ɲininka mun ye a ko la olu ye yɛrɛ parce que curiosité b'u la professionnalisme yɛrɛ ye jumɛn an b'a mɛn mun ye jamana wɛrɛw de la nka u bɛ k'a jateminɛ k'a fɔ tɔnw fɔlɔ i b'a sɔrɔ joueur 40 fɛn ɲɔgɔn de b'i bolo ɲinan dun i bɛ baara kɛ ni joueur mun ye olu de inscrit la u ye bɛɛ lajɛlen yɛrɛ wele k'u ka mun ye licence professionnalisme k'o d'u ma o la baara bɛ kɛ joueur n'olu licencielen don i bolo i bɛ baara kɛ n'olu ye a bɛ na dɔɔni tɔn nisɔndiyalen don a tɛ taa mun ye ɲɛkumu kɔni ka yɔrɔ dɔw la ka sababu kɛ i b'a ye fɔlɔ n'i ma sɔrɔ maa kelen o de bɛ tɔn yɛrɛ bɛɛ lajɛlen finance i b'a ye sisan comptabilité min bɛna k'a la ni joueur sarali ni fɛn ninnu wari hakɛ dɔ bɛ ni tɔn kan k'o bɔ i b'a sɔrɔ wari hakɛ de kan ka kɛ mun ye tɔn yɛrɛ ka mun ye kɛsu ale kɔni kɔnɔ olu fɛn ninnu caman n y'o de fɔ olu bɛ don dɔɔni nka pour le moment contrat ko ni INPS ko ni assurance ko bɛna don mun ye a baaraw la o dun o bɛ mun kofɔ ballon bɛ balo mun y'a ka baara la
mais entraîneur bɛ balo a ka baara la fo ka taa se mun ye administrateur tɔ fɛn fɛn bɛ yen minnu bɛ sara kuku kɔnɔna na a bɛɛ lajɛlen bɛ balo ka baara la ka sababu kɛ u ka wari tɛna tɛmɛ o ni bolo la ka wari bɛna tɛmɛ compte de bɛ yen u ka wari bɛ tɛmɛ mun fɛ o dun n'o fɔra o bɛ jɛya ko fɔ kasabiko la kasabiko dun jɛya mana ko fɔ o ye fɛn FIFA ani adamadenya yɛrɛ la ni kasabiko n'ale sira kɔni jɛlen don a bɛ fɛn bɛɛ lajɛlen bɛ nisɔndiya o baara la wa ɲɛta bɛ se ka sabati. Ka siga kan tuguni k'a fɔ min ye ŋanaya ɲɔgɔndanw ye championnat national professionnel o daminɛna sibiri novembre kalo tile 23 tɛmɛnen u bɛ sen na n y'a fɔ cogo min na Joliba Athletic Club ale bɛ ɲɔgɔndan na bi ka d'a kan ale bɛ tile 4 ɲɔgɔndanw tan bi u bɛna kɛ sababu ɲuman ye a ka sira ntɔlɔntɔnɔ ma u ka senw dili don ale bɛ ligue la phase de groupe ale bɛ Angola Sagrada Esperança bisimila kare nata Bamako yan o ye ligue phase de groupe tile 3 ɲɔgɔndanw ye Stade Malien ale fana bɛ Maroc an bɛ waati min ko sisan ale bɛ bisimila coupe CAF phase de groupe ɲɔgɔndanw kɛnɛ kan o 3e journée tile 3nan Maroc Renaissance Berkane fɛ ka bɔ sira ntɔlɔntan kan ka na Dame Bunagun kan Dame jeu n'o ye ɲɔgɔndan belebele ye farafinna championnat o tako 20 ɲɔgɔndanw bɛ sen na Wagadugukaw fɛ Burkina Faso jamana kan u daminɛna kunna sini ntɛnɛn décembre kalo tile 9 san 2024 na u bɛ kuncɛ sibiri ntɛnɛn nata décembre kalo tile 16 Wagadugu farafinna danbola mɔgɔ 50 de bɛ kɛnɛ kan ka jɔnjɔnba ɲini o kɛnɛ kan Mali danbola mɔgɔ 3 bɛ yen Mali tɔgɔ la an bɛ bi taa jɔ yan Mariam ka foli lase bɛɛ lajɛlen ma a kan bɛ araba nata ni Ala sɔnna. An ka foli b'i ye Siyaka Tarawele nin de bɛna dansigi aw ka bi Malikura kunnafoniw na ka foli ni tanuni kɛ ka taa kelen kelen bɛɛ lajɛlen ma aw ka filɛliko ɲuman ani lamɛnko ɲuman na aw ni ce aw ka kulomajɔ la aw k'an bɛn waati wɛrɛ. K'i abonné VOA Bambara WhatsApp la walasa kunnafoni fosi kana fɔ i kɔ o ka nɔgɔn kojugu. I ka WhatsApp kɔnɔna la i bɛ taa statut lajɛyɔrɔ la. Yen i b'a sɛbɛn VOA Bambara. I b'an ka chaîne ye. A kɛrɛfɛ i b'a sɛbɛnnen ko suivre. I bɛ i tɛgɛ digi o kan. O la fosi tɛ fɔ i kɔ. N'i ko seko ni dɔnko n'i ma se dɔgɔnɔ jamana I bɛ se ka kunnafoniw sɔrɔ ka bɔ Mali la, La Guinée ani Burkina Faso. Be a bɛ wele wusula nin na ko kɛlɛ banna hali cɛ dusukun mana kɛ fara ye n'a y'a kasa fo ka taa se Sénégal ma. Je dissous l'Assemblée nationale. O fara anglais kalanni kan bamanankan sira fɛ. Nɛgɛ ɲɛ 9 o de bɛ yen is 9 o'clock. What time is